fo ka awoli ɲɔgɔndɔn ne maliyɛn denw bɛ fo minnu b'a an lamɛn o waati na n bɛ se ka fɛn kelen fo MINUSMA tagali la o ye a fɔra waati dɔ la ko MINUSMA bɛna taa mais o tun tɛ gouvernement ye o tun ye organisation de la société civile dɔ ye donc an fana o Gao fanfɛla la effectivement dɔw bɔra ka kuma mɛn k'a fɔ ko ni n'a kɛra n'Ala y'a kɛ an ka autorités de décision ta basi t'a la donc ne hakili la problème foyi t'a la o MINUSMA tagali a bɛnna waati ma. An y'a ye k'a fɔ wagatinin dɔ la Gao mɔgɔ dɔw tun bɔra k'a jira k'a fɔ ko olu fɛla ko tɛ e bɛ jaabi jumɛn kɛ ka ɲɛsin olu mɔgɔw ma. Bon o waati la mɔgɔ minnu kumana yɛrɛ u ma kuma baara problème tɛ u kumana parce que a ma bɔ autorités de da an hakili la ni ko bɛ Mali la n'a kan ka fɔ Mali autorités de b'a fɔ moi a tɛ fɔ maa wɛrɛ t'a fɔ surtout si c'est des décisions souveraines o dɔrɔn de don donc bi o jɛkulu ninnu olu fana y'a fɔ ko ni Ala y'a kɛ autorités de décision ta k'a fɔ ko MINUSMA ka taa hali n'a ko sini MINUSMA bɛ taa donc an b'o de kan. E bɛ se ka welewele dakan jumɛn kɛ ka ani damakasi jumɛn kɛ ka ɲɛsin Mali jamana faamaw ma. An b'a f'u ye d'abord que décision courageuse de don a kɛra maintenant min bɛ o kɔfɛ n'an hakili la olu de ye faamaw ye olu b'a dɔn kun min na u ye nin bɛɛ kɛ donc bɛn ni fɛn ninnu ka se ka kɛ pour que u tagali o fana sécurité ani fɛn minnu bɛ se ka se population ma population ka se ka kisi o la donc c'est la plus grande attente en fait.